OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestations de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ambalma actuel media flebagaw malikono malikokan abisimila angani dokun kebara kenekan ni bakurubawe soni dron shara suma kurana sigi anga jamana kono abara ubi senaka ban ana nyefoli kayo kan angani dokun kibara konnana abe wati bo gelabe farafina jamana ani ademe kelechew min nana kabo jen fawro fe do ya yira ka foko ni farafina yira ma horo ya haklina kuraw tali barawi ana nyefoli kayo kan angani dokun kibara konnana Ambalma actuel media flebagaw abisimila kokura angani dokun kibara sanfɛ ina fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la togamna Mali ni Niger jamana kɔfɛ gela donno kosɛbɛ RD Congo jamana ɲɛmaw ani ministre maw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni Gilmen Geni wulikajɔw force barkan juguya la fo ka taa se oni ka lasigiden min an ka jamana kɔnɔ olu gɛni gela donno kosɛbɛ farafina jamanaw ana jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ Aminata Igre Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli kan ye abe wagati ni bɔ farafina na dɛmɛbaga jɛkulu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ni wagati na an bɛ ka waleya dɔw ye min bɛ ka jamanaw cɛlaw gɛlɛya kosɛbɛ. Kɔsani in ta kɛla o ni ka kɛlɛcɛw minɛni ye RD Congo marifaci minnu senfɛ mɔgɔ 2 bɔnɛna nin na fo ka taa se mɔgɔ 15 jogini ma karido juye kalo tile 31 san 2022. Dɔgɔkun tɛmɛnen wulikajɔw cayala MONUSCO juguya la min senfɛ mɔgɔ 30 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna nin na. O bɛɛ kɔfɛ Congo jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ Mathias Gilman ma n'o ye ONU ka porte-parole ye Congo jamana kɔnɔ k'a ka b'u ka jamana kan. O waleya in kɛla dɔgɔkun kelen Olivier Salgado gɛnni kɔfɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'ale kun ye ONU ka kumalasela ye an ka jamana kɔnɔ. O wagatinin kelen na M62 n'o ye mouvement kura ye Nigerkaw fɛ yen o sigira sen kan. O jɛkulu in bɛ fɛ ka tile kelen wulikajɔ labɛn utikalo tile 17 natɔ in na barkan juguya la an bɛ don min na i n'a fɔ bi MINUSMA MONUSCO fo ka taa se barkan ma olu ni jamana kɔfɛlen ninnu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ yalima nin ye kobolodala ye farafina fɛ min b'a yira k'a fɔ k'a kelen bɛ fɛ k'a ka degun furakɛ wa nin bɛɛ kɔ nanzara jamanaba min bɛ ka farafina dusukun minɛ bi o ye Irisi ye Jɔngɔ ye danjɛnajɛla ye min bɛ sɔrɔ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a ka di maa caman ye k'a da a timiya kan bi na jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko a sugu man di kosɛbɛ o kɛra sababu ye maa caman bɔra a feereli la Nana Kadija Kone ale ye ɲinini k'a ye o kan an ka jɛn an ka sɔrɔlenw lajɛ kɛmɛ bi segin ye kilo 4 ye ta Cɔkɔ n'ale ye dannifɛn n'o bɛ sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso mara la cɔkɔ magadi maliyɛnw ye kosɛbɛ a kɛnɛ bɛ se ka ɲimi walima k'a jalan daji ka sɔrɔ k'a ɲimi mɔgɔ caman b'a kanu ka da timiya a n'a ɲimi dala kan ka kɛɲɛ n'an ka jamana lahalayaw ye cɔkɔ feerela ninnu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a feereli la kabini kuma jan ni cɔkɔ kura bɔlen don a bɛ nɔgɔya mais ni cɔkɔ dɔgɔyara a bɛ gɛlɛya donc o kama prix kelen t'a la sisan kɔni u b'a bɔrɔ kelen d'an ma fɔ 13 donc an bɛna feere ya 140 minnu ka kunba 150 an b'a détaillé o la gɛlɛya dɔ b'a la i n'a fɔ e bɛ se ka cɔkɔ dɔ ta sisan o y'a sɔrɔ a ma ja kosɛbɛ donc n'a bɛ bɔrɔ kɔnɔ n'a mɛnna bɔrɔ kɔnɔ i bolo ka sɔrɔ a ma san a ka ca la kɛnɛkɛnɛ a bɛ toli quoi n'a tolili bolo dɔrɔn o ye perte nalen de ye. Safiatou Keita n'ale ye cɔkɔ feerela ye Jikɔrɔ ni sugu la bɛ ɲɛfɔli k'a ye a sɛnɛcogo n'a sɛnɛ kuma kan. Cɔkɔ bɛ danni a bɛ dan i b'a fɔ tiga bɛ cogo min na cɔkɔ bɛ falen o cogo de la wagati kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ni samiya banna sisan cɔkɔ bɛ bɔ kawula kɔnɔna la o wagati ninnu kɔnɔna la cɔkɔ bɛ bɔ o la kosɛbɛ bɛɛ de bɛna sanni kɛ mɔgɔ mɔgɔ mago bɛ jimere mina na bɛɛ de bɛna sanni na ni gouvernement sera ka dɛmɛ don an ma kosɛbɛ cɔkɔ ka se ka jigin. A feerekɛlaw kɛrɛfɛ an ye cɔkɔ kanubaga dɔ sɔrɔ min b'a da don a nafa la. Cɔkɔ ka di ne kosɛbɛ tɛ bon ne b'a ɲimi bon n'a kɛra cɔkɔnji ka labɛn n b'a safunɛ a min quoi cɔkɔ nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ cɔkɔ filɛ nin ye ani muso bɛ cɔkɔ ta ni den bɛ sin na ou bien ni ji tɛ sin na donc a bɛ ji kɛ muso sin na o tɛmɛnen kɔfɛ filɛ a ka fisa cɛ yɛrɛ fana ma
a bɛ mɔgɔ lawa a bɛ dɔ fara lawaji ninnu fana kan mɔgɔ n'a ɲɔgɔnna dɔ nka ni cɔgɔji feerela n'ale b'a baara kɛ kabini san 2004 b'a da don danfara min bɛ ɲina feere ani san tɛmɛnen tɔw cɛ n'o bɛ k'a nafa dɔgɔya kosɛbɛ. danfara belebele de b'a la parce que ne bɛ nin feere kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ sukaro kilo bɛ 180 mais sisan sukaro taara fo 180 ne yɛrɛ bɛ ɲini k'a bila mais client de bɛ n bolo a la ne ni burutigi de bɛ ɲɔgɔn kɔ ni min ye buru san u b'a san ne kun donc o la ne dɛsɛlen don k'a bila wa ne dun tɛ se ka fɛn bɔ a gu la n tɛ se ka fɛn bɔ a quantité la o de la ne bɛ k'a kɛ bon gɛlɛya b'a la parce que don dɔw la cɔgɔn filɛ nin ye ale ka ko ka gɛlɛn ni a mɛn'i bolo cogoya la ka sɔrɔ i m'a don dɔrɔn ale bɛ tiɲɛ tuma dɔ n ka peinture so ɲɛ kelen 1000 ni kɔtaw a bɛɛ bɛ sin ka tiɲɛ a bɛ namaya ten ne b'o bɛɛ bɔ o y'a gɛlɛya ye n bolo. Cɔgɔn sugalilen don maliyɛnw fɛ kosɛbɛ a timiya kɔfɛ a kanubagaw y'a yira k'a fɔ k'a jɔyɔrɔ ka bon an ka dumuniko fana ta fan fɛ ka d'a kan a bɛ dumuni yɛlɛmaja ani k'an kisi kɔnɔja ma cɔgɔn ja n'a nafa kɔfɛ a feerebagaw bɛ jɔyɔrɔ ka taa fɛ don o don ka d'a kan a bɛɛ gɛlɛyalen don u dun b'a kɛ walasa k'u dahirimɛ sɔrɔ. Ni waati ye tigɛ bɔ waati ye an ka jamana kɔnɔ a ma ka di kosɛbɛ bamakɔkaw fɛ tigɛ feere a bɛ kɛ sababu ye ka nafa lase maa caman ma muso dɔw b'a kɛnɛ feere dɔw yɛrɛ fana b'a yiranɛ feere Fatumata Sisoko ale bɛ ɲɛfɔli kan y'o kan an ka jɛn an ka sɔrɔ olu lajɛ. fɛn min don n'a bɛ wele cacahuète nanzarakan na wa ani sɔ bɛɛ ye fɛn kelen kuma dɔw la tiga bɛ se ka kɛ tigadɛgɛ ye walima k'a tulu bɔ hali n'o y'a sɔrɔ tiga bɔlen don sugu kɔnɔnaw la ani sira kɛrɛfɛlaw la feerekɛla caman bɛ u ka dusumakasi yira ka d'a kan tiga gɛlɛyalen don. mɔgɔ gɛlɛya min bɛ tiga feerela ka bin tiga binanama kabini ala k'an na mɛ tiga feere a bɛ san 20 bɔ ɲini nka a ma deli ka ɲinan tiga feere ɲɔgɔnya la i b'a ta k'a feere ti foyi sɔrɔ a la wa i b'a ta k'a tɔmɔ k'a bɛɛ fili client bɛ ka kule k'an ka tiga ka jugu an b'a da kun k'a yala maɲumatɔko la ka dun kana sugu la pase ka gɛlɛ bi yɛrɛ pase ta fɔ 60 de la an bɛ taa kalabankɔrɔ 60 ka dun ka segin 60 ka taa dantugu b'anw ta yan dɔrɔmɛ 20 salo nka ɲinɛ o ye bɔrɛ kɛ 30 ye ka dun o b'an ta tugu dɔrɔmɛ 20 client bɛ ka kule anw yɛrɛ bɛ ka kule sugu kɔnɔ muso bɛɛ lajɛlen si tɛ min bɛ ka bɔ k'a bɛ ka tiga feere ɲini ka fɛn sɔrɔ a la ne yɛrɛ ka tiga sigilen filɛ nin ye ɲɛ bɛ na anw min ta k'a tɔmɔ k'a bo bɔ a la k'a fɛn bɛɛ bɔ a la k'a dan kun k'a yala i bɛ tila i ko fɛn de bɛ nin na anw fɛn bɛɛ de bɛ nin na walayi an b'an ta an ka denmisɛnninw musaka b'a la an yɛrɛ ka musakaw b'a la nka ɲinɛ kabini an binna tiga feere la walayi an ma deli ka dɔrɔmɛ sɔrɔ ɲinɛ la tiga la ne ma deli ka tiga ɲɔgɔn ɲini. feerekɛla dɔw ka fɔ la tiga sɔngɔ bɛ dépend wagatiw la wa ani sɛnɛkɛlaw fɛnɛ na. o bɛ dépend ni san na position na quoi parce que san dɔw la a bɛ sɛnɛ ka caya san dɔw la a tɛ sɛnɛ ka caya donc n'a sɛnɛla ka caya san min na a bɛ jigin ka na fɔ 1600 bɔrɔba kɔni mais n'a ma sɛnɛ ka caya san a prix jigilen ba san kɔnɔ ye 2000 ye a bɔrɔba donc yɔrɔ bɛ dépend ni sɛnɛ position na quoi. tiga sɛnɛli man gɛlɛn wa a feereli nafa fɛnɛ ka bon kosɛbɛ. tiga nafa ka bon kosɛbɛ tiga nafa min b'a la anw mun b'a sɛnɛ n'anw nana feere a wari bon anw b'o jate ka k'an ka sɛnɛ tɔnɔ dɔ ye parce que anw tɛ engrais don a fɛ i y'a faamu a nafa min b'anw kan nɔgɔko gɛlɛn min bɛ ɲina n'i y'o ta k'a lajɛ tigɛ mago tɛ nɔgɔko la. kuma dɔw la u ni siradala mɔgɔw bɛ se ɲɔgɔn ma ka d'a kan u bɛ sira la sabula tiga feere yɔrɔ kelen t'u bolo. gɛlɛya min kɔni bɛ tigɛ feerelaw kan o ye suguko de ye suguko de b'an na parce que an tɛ sugu lajɔlen na quoi an yɛrɛ filɛ feere la gidɔrɔn sanfɛ mototigiw bɛ neni qualité bɛɛ d'an kan mobilitigiw b'an neni ka ko bɛɛ kɛ mais an bɛ denbaya dahirimɛ ɲini de la o bɛɛ la an bɛ k'an débrouiller yan an tun b'a ɲini jamana fɛ ka se ka sugu lajɔlen d'an ma an bɛ se k'an ka tigɛ feere cogo min na tigɛ feere bɛ nafa min na don Mali kɔnɔna la a tɛ se ka ɲɛfɔ donc suguko de b'an na yɛrɛ de tigɛjigi yɔrɔ ko ka gɛlɛn a feerekɛyɔrɔ ko ka gɛlɛn e yɛrɛ m'an jɔlen ye gitɔrɔn kan. tiga bɛ dun kosɛbɛ surtout ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ la i n'a fɔ baara tɔw fɛnw gɛlɛyali bɛ ka jouer kosɛbɛ tiga feerelaw kan o de la tiga feerela ninnu ye laɲini kɛ autoritéw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ walasa kow bɛ se ka nɔgɔya cogo min. kabini juillet kalo tile 12 an ka jamana sariyasunba kura baaraw bɛ sen na ka kɛ ni maa dɔw sugandili jamana ɲɛmaaw fɛ minnu ka kan ka nin baara in kɛ an bɛ se k'an sigi ni mun ye nin baara in kɔfɛ Maître Kumar Konare ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye Abdoulaye Mayiga ka kuma baranin na an ka jɛn an ka lamɛn. président de la transition n'o ye Assimi Goïta ye a ye papier dɔ de ŋaniya papier dɔ de ta k'a di commission dɔ ma ni ne yɛrɛ b'o la n'o président ye Fuseni Samake pour que an ka constitution kura dilan
n'o ye sariya sunba ye jamana kɔnɔ. Sariya sun min b'an bolo depuis 1992 o de b'an bolo depuis o waati. Donc fiɲɛ caman yera la a bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan hali bi. Donc commission min sigira o la o sigira depuis le 12 juillet a bɛ baara la kalo 2 de b'a bolo. Mais bien que kalo 2 in ka dɔgɔ a y'a décidé a tɛ fɛn in kɛ fiyewu fo ni maliyɛn bɛɛ ka fo ka maliyɛn bɛɛ ɲininka a hakilinata la. Yala a bɛ fɛ mun de ka don a kɔnɔ? Yala a bɛ fɛ mun de ka bɔ a kɔnɔ? Yala a bɛ fɛ a ka ɲɛ cogo di? O de kosɔn parti bɛɛ an y'u rencontré, association bɛɛ an y'u rencontré, jagokɛlaw ni armée mɔgɔw ni rebelles ni an ye bɛɛ de rencontré pour que cogo min na constitution in bɛ se ka kɛ jamanaden bɛɛ ta ye a kana kɛ maa dama dɔ ta ye. An y'a min jateminɛ c'est que maliyɛnw caman de nana, c'est-à-dire an yɛrɛ ka site kan a ka ca proposition 1000 ni kɔ ye o dira site kan, sans compter minnu dira tɛgɛ la, sans compter minnu dira papiyew la. Donc fɛn don min an jigi b'a kan a bɛna kɛ sababu ye ka kɛ sariya sun ɲɛnama ye ka Mali bɔ a ka kɔlɔlɔw la. An kan ka tila constitution na kalo 2 de dira an ma. Le 12 de août o b'an sɔrɔ kalo 1 na. Donc a tɔ bɛ to sisan kalo 1 dɔ in an ka ɲɛsin proposition minnu kɛra n'anw yɛrɛ hakili ye minnu ye k'olu sɛnsɛn k'u ɲumanw ta ka kolonw bɔ a la. Mɔgɔ minnu n'u chargelen don nin baara in na u b'a baara kan yɛrɛ de. An bɛ réunion daminɛ souvent 8 heures ka jigin fo 18 heures. Mɔgɔ kana miiri i n'a fɔ a ka nɔgɔn dɛ. An bɛ ɲɔgɔn ye cogo min an bɛ mɔgɔw rencontré ten, an bɛ papiyew kalan cogo min an bɛ papiyew sɛbɛn ten. Baara dan an hakili b'a la baara min bɛna kɛ nin ye a bɛna Mali ka problème caman de ɲɛnabɔ parce que fɛn min mana sɛbɛn sariya sunba kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye o kɔlɔlɔ kɔ ka solution ɲini a la. O y'an ka an diinɛ n'an ŋaniya ye. An bɛ dugawu kɛ o de ka kɛ maliyɛn bɛɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ a papiye in kɔnɔ. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru o na lasaw ma teliya la Abdulaye Mayiga fɛ. Mali fanga ɲinitɔnw ka jɛkulu min sigilen don furancɛ fanga dɛmɛni kama a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi utokalo tile 5 san 2022 kunnafoni di so la walasa ka kuma jamana togoya kan. Ale ɲɛma bɛ Fuseni Amiyo Gindo de bolo. O sen fɛ jɛkulu y'a yira ko lakanabaliya bi ka se sɔrɔ wa a b'a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka dɔ bɔ a la. O fɛɛrɛ ninnu na u y'a laɲini finitigilakaw ka jɛkulu dɔ ka sigi sen kan min bɛ dɛmɛni kɛ tuguni ka dankari lakanabaliya la. A y'a yira k'ale ka laɲini de ye ka segin ka sariya sunba lajɛ tuguni, o de ka fisa ni a falenni ye. Jɛkulu in ko k'a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u ye cɛsiri min kɛ walasa ɲɔgɔndan min kɛra kalan hukumu kɔnɔna na u ka kɛ ka ɲɛ, ani tuguni k'u b'u kɔ yuruguyurugu kɛlɛli la. Jɛkulu y'a yira tuguni ko Mali bɔra gɛrɛntɛnw kɔnɔ, o bɛɛ n'a ta fɛnw sɔngɔ yɛlɛlen don, wa o tɛ tɔ to jamana kɔnɔdenw na lakanabaliya y'a to minnu ye u ka dugu bila, wa k'a b'a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ o fana la. Alamisa don utukalo tile 4 san 2022 Mali ni Guinée Conakry y'a laɲini k'u bɛna ka jɛɲɔgɔnya sinsin ani ka baara dɔw sigi sen ka taama ani sirakow kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ walasa dɔ ka fara u ka sanni ani feere yiriwali kan. Nin laɲini kɛra Guinée Conakry u ka minisiriw ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sen fɛ min na an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw tun bɛ a kɛnɛ kan. Guinée Conakry furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ y'u kanto u ka minisiri ani an taw minnu tun bɛ kɛnɛ kan k'u ka jɛ ka baara kɛ sɔrɔ sira, hadamadenya sira ani mara sira kan jamana ninnu ɲɛta kama. An ka minisiri ninnu tun taara bonyamasegin de la Mamadu Dunbuya ma ka kɛ n'a ye dɛmɛni min kɛ ka ɲɛsin Mali ma k'a to CEDEAO ni UEMOA ka gɛrɛntɛw kɔnɔ. Amnesty International n'ale ye diɲɛ jɛkulu dɔ ye min sigilen don maaw ka hakɛ tangani ma, ale ye kunnafoni sɛbɛn dɔ bɔ alamisa tɛmɛnen utukalo tile 4 san 2022 min na a ye Ukraine jamana jalaki ni kungo laseli ye a ka jamana kɔnɔdenw ma. Kunnafoni sɛbɛn in bɔra a ka ɲinini dɔw de kɔfɛ Ukraine jamana kɔnɔ
walasa k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ Ukraine finitigilakaw ka wilikajɔw bɛ ka degun lase u ka jamana kɔnɔdenw ma. Ɲininiw jaabiw y'a yira ko Ukraine finitigilakaw bɛ ka t'u fara jamana kɔnɔdenw kan ka sɔrɔ ka kɛlɛ kɛ ka Rusi finitigilakaw kunbɛn. Jɛkulu in y'a yira k'u bɛ ka nin min kɛ ko ye ka dankɛri jamana kɔnɔdenw ka hakɛ la. Sabula a b'a to Rusi finitigilakaw bɛ bin dugudenw kan. Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a ma sɔn Amnesty International ka nin jaabi ninnu ma, sabula bingalikɛla de ka wale ta k'a ɲɛsin bin kɛra min kama. Jumadon utukalo tile 5 san 2022 Sini y'a fɔ k'a bɛ ani États-Unis ka gɛrɛɲɔgɔnya jɔ fɔlɔ ni waati tuguya ye u fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ Taiwan ye. Nin laɲiniw taara Sini jamana ɲɛmɔgɔw de fɛ. États-Unis député ɲɛmɔgɔ Nancy Pelosi ka Taiwan jamana tali de kɔfɛ, min na Sini tun y'a fɔ ko ye k'ale dakɔrɔbɔ de ye Amérique fɛ. Nancy Pelosi dun y'a fɔ a ka taamasenw fɛ Asie jamanaw kɔnɔ k'ale ka nali ye a ma dabɔ yɛlɛma ka don Asie jamanaw ka ko la États-Unis fɛ. Wa a ye kanto ko Amérique tɛ jɛn n'a ye Sini ka Taiwan den kɛrɛfɛ k'a mabɔ jamana tɔw cɛma. An balima Actuel Media filɛbagaw ni de bɛ dansigi aw ka nin dɔgɔkun kibaruya la aw ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.